Réellement, M5 RFP Maubinata Mounefo, Shogel Kogala Maigani, ou en Jamana Premier Ministre Ali Kunganko, Kibariola, Fem Kon Metalike, M5 Maula, Isa Kabasiribe, Kubena Kunafuni, Baroda la Sirike. Awo, anye Kibaria soro Jona Kafoko, Bololo Sraufeko, M5 Moko, Jalajabu, Bolobi, Ango, Anga Teli, Nama Yako Jalajabu, Lupolo, Ambu, Dasmusmo, Kalaja, Jalaja, Metalike, Minga, Walasa Jamana, Deonka, Boakalama, Jona, Ola, Anye Wele Blauka, Shifina. Oluka Pumala Selama, Ousmane Mamadou Traoré, OMT. Oui. OMT ni sogoma. OMT, ko point de presse dobe au bolobi, ko Shogel Kunga, Puma Benafo et non, Muna. Isa na fuga bargada. Ajaranye. La sogoma, Fiatala, MCRP, comme de stratégie. Aya décidé de prendre presse du bagage malien. Non mais enseigner malon à point donc comme malin de acclignement de lier sur rapport bi ana sega son de presse kaw no fon di law kaw bla de level ava suba ko no le na presse kuna pour badal mam bu mo fuka ka daw fuka na fulo fulo presse nga kene fuka a flana o do maliga platine France contre la nation unie na anga kila en fait là en le monde là à damalien de la jeunesse là à ce moment les 46 les fédéraux militaires ko to na tato ils vont le ga pour ta tiena golon ka dakile ka ani ingénieur ga yeta actuellement mari transition tableau la bi mu ne ba dia anga fa anga mu ne ke pour que mali mu pour na ma sa ka dia ma se ga so si na ga de ani malen ko yen de ga de c'est pour ça qu'on voulait. Aïwa, OMT. A kuna funi ore ba dia di to nyumana ore ba di maloma. Na en fanga so la kuna bondilaw do. Wa kuna bondilaw do joro ka bo mali re gele ko ka. Amna nke awa suga kuna ni daga sinya fana e. Ko nga pone perdi do ka de la boka yoro la ka ke me nga perdi la. Pour que an perdi ga de ga molo kuna fu mo re ka bo ka ku yana. Ni me jona ko ba o lo ka ta fa re fe. Wana ta sun kono. Ko re pot de na bo ka ke nga bo la. Aïwa, OMT, au Damascus, car for Dog Temeneco. Aïwa. Mais, OMT au dalemba la go premier ministre be singa na premier ministre ya la tuguniwa ako singa na banki to la temere na la sona mo ko na tikari nya tayre nugo plateau sans fait malongi parce que mais la sona ma brende tene ko fait inshallah ma ko na mu tuto ko ya ni wanyo ma ya enteni nyemo mo wa avec singa na avec plein forme ay mali biaron na na ko na ke ya ka bila ya to na ko na wole ayo singana maldo mo bala di afi mo bala duema mo bala kende mo bala avec mo la fa aywa erigmendo ani abeka yorogme hakilla jigi anga babu kuncha oka adina digina avec di seje la grâce là avec les gens presse la mina kura et je suis de bala bala avec di seje après bien ko sama ni manen bala de fait 5 tondo le 5 tondo ko mo mo kadi bi e wel M5 en dera kelam dam le ko 2020 kana se bi mana kala ga fan ko ta so a kelen ko amagba a to de malo wele ko ale di ni nyamo sona kan atinata no mo retime man donga nga ko hudo ko fe ni an dolu ko fe isa kala sigata la o kelem na o baram na abu to encourager abu blasira abu ko fu abu ina fali jagana na bo an siga to la ko ti am tan mo man ko na pour hu woni ko na bile ko ka mo ti ka timono na ka ko ti tan ko fu ndo ko ti tawu ga de ko je bo ba bi 16h sama ni malo fe c'est vrai que on veut la mais malo ko ko ka na pour que mo ba dan ki mo mala valeur mala ako na fa kama aka santi ane mo no lu ka to na to vraiment un peu bilama aba pour ma na on tan ekele wa ma sa ba ka se ko ambifo no ka se no fo ka pour de ko mala. Merci beaucoup Fanda Tomata Ningue M5 Moko ko jere bu bolobi no fundi boro no betalike premier ministre Kunganko ko Afrika foroka gelache binani ani woro munu be en fait M5 hakina imi o kan kubudo kuna foni dibi amba nkloma jona kara chugomi ana kibari o dal la meba o ani fleba o bela jelen kloka sikati ola isakaba
Femi manabo ala okiborio weda kanumbaga jama kulu ka ni sanga ni konnala amina wala likene dayele an kanumbaga wi. Walawalali ale pumasira isa kaba ni ladaye jemuka in kononana ni sanga mana se doron ambe kene dayele an kanumbaga wi dongodo ambe pumasi ndo suganti wa o kumasi antata an kunfe abe talike waleya do de la rekla ka wala bela jelinga famille ni mansoro bi so marina ta oui assemblée générale de l'ONU isa kaba onika assemblée générale fen suko jume oni yɛrɛ jumɛn fɔlɔ oni ye diɲɛ seleke naani tɔnba kɛlɛba filanan guerre mondiale o tɛmɛnen kɔ a fɔra k'a fɔ ko an kana to an kunfɛ ten tɔ an ka jɛ an ka kɛ jɛkuluba ye kɛlɛ wɛrɛ kana kɛ bilen ni ko o ko bɛ yen nɔ an ka kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min kan an bɛ se k'a kumaw fɔ yen nɔ donc o de ye Nations Unies ye diɲɛ jamana kan hɔrɔnyalenw bɛɛ olu caman faralen ɲɔgɔn kan o kɛ jɛkuluba kelen ye jɛkulu min ni bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ko o ko bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ latigɛ o kɛnɛ kan ka kɛlɛw ni fɛnw éviter a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sigi ka fɔ o ye ONU ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jɛkulu sigira jɛkulu bɛ baara kɛ cogo di o de hukumu kɔnɔ san kɔnɔ siɲɛ kelen a bɛ fɔ o ma ko assemblée ordinaire o ye a mécanisme dɔ ye mécanisme min n'a bɛ kɛ sababu ye a b'a fɔ ko n'an ye tɔn sigi n'an ye arabani sigi araba o araba an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kuma an ka tɔn kunkan kɔrɔ walima n'an ye association sigi kalo o kalo an bɛ réunion kɛ ou bien n'an ye parti sigi dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ réunion kɛ o ɲɔgɔnna kelen de don nka diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i ka représentant bila ka taa jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min ni san kɔnɔ siɲɛ kelen a bɛ kɛ septembre ni décembre ni ɲɔgɔn cɛ ka jateminɛ kɛ bɛɛ ka na kuma min b'i kun ni kan ni ɲɔgɔn cɛ degun min b'i kan hakilina min b'i la n'i bɛ fɛ diɲɛ ka taa aw bolo kan aw yɛrɛ fɛ a kan ka kɛ cogo di ani hali n'a yɛrɛ tɛ aw fana kun kan n'a b'aw sigiɲɔgɔn dɔ kun kan ni tɔɲɔ dɔ bɛ k'aw sigiɲɔgɔn dɔ sɔrɔ n'o kɔlɔlɔ bɛ se ka yɛlɛ aw fɛ donc kuma bɛ di bɛɛ ma i bɛ na ka na kuma k'i hakilina di donc a bɛ fɔ o de ma ko assemblée générale de l'ONU a bɛ kɛ san o san n y'a f'i ɲɛna a bɛ kɛ san o san siɲɛ kelen san o san o ye ordinaire nka lajɛ baaralenw olu bɛ se ka wele kuma ni kuma o de kama bolofara dɔ bɛ Nations Unies kɔnɔna la min tɛ bɛɛ jɛ a bɛ fɔ min ma ko conseil de sécurité jamana dɔw sugandilen don ka bila o kɔnɔ n y'a fɔ an y'o walawala yan nɔ ko jamana 5 bɛ yen nɔ a bɛ fɔ olu ma ko membre permanent jamana damadɔni fana bɛ yen olu ye membre non permanent ye kuma o kuma olu de bɛ jɛrɛ ani hakilinaw di ani jɛrɛ in membre permanent ya ni membre non permanent ya tɛ o la bɛɛ lajɛlen de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan ka hakilinaw di a bɛ fɔ hakilina bɛ di kɛnɛ min kan a bɛ fɔ o ma ko tribune des Nations Unies o ye jɔlikɛ yɔrɔ dɔ i bɛna i jɔ bandere min kan ka kuma i kun ni kan cɛ min bɛ yen nɔ hakililajigin don salon ni ɲɔgɔnna de kɛnɛ kan Choguel Bokala Mayiga ala ka nɔgɔya kɛ ale y'i kan to k'a fɔ ko Faransi y'a abandonné en plein vol ni ne ɲɔgɔn kɛnɛ fana kan Muammar Kadhafi taara ka t'i jɔ Nations Unies yɛrɛ sariya sɛbɛn min n'a fɔ ma ko charte des Nations Unies o papier k'o minɛ k'a fara k'a fili k'a fɔ ko n'o ma cogoyaw falen k'a ma ɲi ni kelen de fana kɛnɛ kan Saddam Hussein fana ni o sanja o fana taara ka taa ka damakasi fɔ kan ko caman tariku caman bɛ nin lajɛ in na ka sɔrɔ ka kumaw fɔ yɔrɔ de don démocratie yɛrɛ lawaleya yɔrɔba de don mɔgɔ tɛ kuma minɛ mɔgɔ la min b'i kun ne kan cɛ jamana kumaba fara jamana misɛnnin kan hali ni jamana dɔ fɔlen don ɲɔgɔn kɔ nin de ye kɛnɛ ɲuman ye i bɛna ka na i hakilina fɔ k'a fɔ ninnu ye nin de kɛnɛ na a ma bɛn ma diɲɛ maa bɛ bɔ a kalama parce que fɛn min don a bɛ lase diɲɛ telebaw ni fɛngɛw bɛɛ lajɛlen kan aw yɛrɛ ka teleso fana na aw yamaruyalen don k'a kuma di aw ka jamanadenw ma mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ bɔ a kalama minnu ni olu ye bɛɛjɛ fanga o lakanabagaw ye wajibi de don olu bɛ a kunnafoni di k'a fɔ a ninnu ye nin fɔ o ta ye tiɲɛ walima ninnu ye nin fɔ o ta ye nkalon ye ni jamanaba dɔ fana bɛ ka jamana misɛnnin min tun y'a kɛra o jamana misɛnnin ka se ka hakilina fɔ k'a fɔ ko a nin de bɛ anw kan k'an ka sogo ta jɛrɛ in yɛrɛ nin ye a ta ko 77 na bi 77e session min ni a kan ka dayɛlɛ bi yɛrɛ dayɛlɛ bi New York kaw fɛ yen nɔ ka sɔrɔ kɛ Nations Unies siège bɛ yen nɔ New York kaw fɛ yen nɔ États-Unis n'i y'a kɛ ka lajɛ kunnafoni minnu sɔrɔ k'a fɔ ɲinan ta kɔni fanba o bɛ sɔn ka dugu kosɛbɛ kɛlɛko kun kan kɛlɛko o bɛ tali kɛ jumɛn kan Ukraine ni Russie bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'olu dayilen don ɲɔgɔn na o kɛlen bɛ ka kɛ sababu ye diɲɛ maa bɛɛ da bɛ ka don o la ka sɔrɔ k'o na ni kɛlɛ ye y'o ta ko gɛlɛya da bɛ don o la san o san
kuma kelen fana bɛ yen min bɛ ka yen nɔ changement climatique kuma caman saba ko o kan covid-19 fana ni an dalen b'a la ka fɔ a bɛ fɔ o fana caya ni jatigɛ wale dun fɔra bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fɔ anw concerné fɔra anw fana kun ka kuma bɛ fɔ siga foyi t'a la. Aw ko ɲɔgɔn fɔ kuma bɛ sigilen mɛn n'a ye ko o bɛ fɔ na Isa Kaba an ka dama kasi sɛbɛn yalima o bɛna taa bila a tabali sanfɛ wa? An ka dama kasi sɛbɛn k'a fɔ ko o bɛna kɛ jɛrɛ kelen kɛrɛnkɛrɛnnen ye min kuma bɛ fɔ pour le moment programme min n'anw ye kubariya sɔrɔ o tɛ o kuma la nka anw ka dama kasi sɛbɛn kunkan kuma comme i n'a fɔ anw yɛrɛ bɛ kuma sɔrɔ parce que programme ye min ye c'est que a bɛ daminɛ cogo min minnu ye jamana minnu représente n'u ka jamana kuntigi ye kuma bɛ di olu de ma fɔlɔ o de la bi baara yɛrɛ bɛ dayɛlɛ ni min ye o ye k'a fɔ Brésil jamana kuntigi Bolsonaro ale fɔlɔ de bɛ kuma comme ordre alphabétique Bolsonaro mana bɔ yen nɔ États-Unis jamana kuntigi o bɛ da o kan ni o bɔra yen nɔ ainsi de suite hakili la ni o bɔra yen nɔ normalement Ukraine jamana kuntigi bɛ sɔn ka da o kan donc ainsi de suite anw dun représente dans la premier ministre de Ablaye Maïga ale ni délégation président wulila ka bɔ yan o kɔrɔ ye k'a fɔ ko anw garijɛgɛ bɛ sɔn ka don kuma la fo week-end kɔnɔ samedi ou bien dimanche ɲɔgɔn na anw garijɛgɛ bɛ sɔn ka don kuma la mais k'a fɔ ko Nations Unies yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi ka anw ka plainte kuma fɔ n dalen t'o la nka min bɛ se ka kɛ o ye k'a fɔ anw ka représentant n'o ye an ka premier ministre ye colonel Ablaye Maïga ale ka kuma kɔnɔ ale ka kuma fanba bɛ sɔn ka boli fɛn fila kan fɔlɔ o ye anw ye plainte min don Faransi kan siga foyi t'a la an ka babu fanba bɛ bolo o kan filanan o bɛ tali kɛ kɛlɛcɛ 40 ani 6 olu minnu ni olu bɛ anw fɛ yen nɔ ni u nana an yɛrɛ bolo u nana u ma don da ɲuman fɛ an bɛ sɔn k'o ɲɛfɔli fana kɛ diɲɛmaa ye comme diɲɛmaa bi na mɔgɔ caman kɛlen don k'a kɛ i b'a fɔ ko anw de jalaki don an joma yɔrɔ ye min ye ani gɛlɛya minnu b'a la n hakili la colonel bɛ sɔn k'o fana kumaw ɲɛfɔ babu fila an ka kuma fanba bɛ boli o kan ka fara o kan farafinna yɛrɛ nɔ mɔgɔ fɔlɔ min bɛ kuma ta anw ka farafin jamana kuntigi la o bɛ tali kɛ Macky Sall kan hakili la sini yɛrɛ mercredi ale bɛ sɔn ka kuma ta parce que ale Union africaine o maa ɲɛmaa ye ka fara ale kan n'i y'a ta ka jateminɛ maa min bɛ sɔn ka fɔ ale kɔ directement o bɛ kɛ CCL o jamana kuntigi n'o bɔra yen nɔ Félix Tshisekedi n'o ye Congokaw ka jamana kuntigi o bɛ kuma Centrafrique jamana kuntigi o bɛ da o kan ka fara o kan donc a farafinna bɛ ɲɔgɔn si o cogoya mais minnu ye représenté n'u ka jamana kuntigi ye olu bɛ prioriser ka tɛmɛ minnu ni olu ye représenté n'u ka jamana premier ministre ye minnu fana ye représenté n'u ka ministère des affaires étrangères olu bɛ sɔn ka to kɔfɛ. D'accord. Donc a b'o cogoya la fɛnɛ k'a fɔ ko i ye ɲininkali min kɛ yalima babu kɛrɛnkɛrɛnnen Nations Unies yɛrɛ bɛna anw ka damakɛ sɛbɛn ta k'a ka jamana dossier ma da la ni o bɛ kɛ mais an yɛrɛ de bɛ sɔn ka kuma fɔ nka kunnafoni dira k'a fɔ ko alamisa don jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi jɛrɛ min ni CEDEAO y'a ka jɛrɛ yɛrɛ wuli ka bɔ farafin jamanaw kɔnɔna la n'o jɛrɛ o bɛna taa kɛ Nations Unies yɛrɛ kɛrɛfɛ marge de l'événement o jɛrɛ bɛna sigi kɛlɛcɛ 46 olu kunkanko kan ka anw ka jamana ɲɛmɔgɔw wele an ka représentant minnu bɛ yen nɔ ka ɲɛfɔli kɛ o kunkan o jɛrɛ yɛrɛ senfɛ CEDEAO ka o jɛrɛ senfɛ Nations Unies secrétaire général Antonio Guterres ale sen bɛ sɔn ka ye o la k'a sɔrɔ ale dun y'i kanto k'a fɔ déjà ko maa ninnu ko mercenaires tɛ donc a bɛ i n'a fɔ anw bɛna taa an di an kun cibagaw ma ka sɔrɔ kɛ n'i y'a ta ka lajɛ Antonio Guterres y'a ka position yira ale tun b'an k'o yira ka sɔrɔ a ma taa réunion na tɔ ninnu ye médiateur ye Côte d'Ivoire dun fana de ye CEDEAO convoqué anw dun bisigi bɛ anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ donc nin kɛnɛ in kɔni ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni anw bolo n'i ye jateminɛ kɛ i b'a fɔ ko i ɲi ma ca kɛnɛ min kan i dungola kuma tɛ fɔ yen nɔ. A ma nɔgɔn cogoya si la Umaru Koyita. A ma nɔgɔn kosɛbɛ Isa Kaba ni ɲɔgɔn dalajɛ ninnu hukumu kɔnɔna na an kɔni a ye Choguel ale ka tɛmɛnen na i da sera a ma a ye da don ko caman na yalima ɲɔgɔn dalajɛ ninnu mana kɛ kuma caman kɔni bɛ fɔ an bɛ se k'an sigi ni décision kumaba jumɛn ye minnu bɛ se ka taa nin na. Bon décision kumaba par exemple Choguel ye abandon en plein vol min fɔ o kɛra sababu ye kow teliyara ɲɔgɔn fɛ a kɛra sababu ye tiɲɛ don ani Faransi ye 2022 bɛɛ kɛ ɲɔgɔn jaabi la mais a conséquence kɛra min ye c'est que Faransi taara c'est clair et net a conséquence kɛra min ye c'est que an continuer k'an yɛrɛ assumer diɲɛmaa bɔra a kalama k'a fɔ an bɛ position min na
sincèrement en tɛ fɛ ani faransi ka continuer ɲɔgɔn fɛ n'a kun fɔra k'a fɔ k'an m'an sara diɲɛ na yanni an k'a fɔ peut-être que mɔgɔw tun b'a fɔ ko dibi-dibi bɛ a ko la mais du fait que a fɔra nin kɛnɛba in ka tila ka ko lawaleya faransi tɛ se ka ko dɔw kɛ o kɛra o ye o ɲuman ye donc nin sen an fana bɛna taa kuma minnu fɔ n'i y'u ta k'u jateminɛ n'i ye kuma min fɔ diɲɛ maa bɛ o kuma ta k'o jateminɛ i nɔfɛ de parce que kuma in nafa ye min ye c'est que ka témoin ka seere ɲini i yɛrɛ la i nana ka n'i ka kuma min fɔ ka seere ɲini i yɛrɛ la bon n nana ka na n kangari da karisa bɛ ka nin kɛ n na donc n'a continué ka kɛ diɲɛmaaya seere donc a ko nafa ka bon tribune nafa ka bon parce que i bɛ kuma minnu fɔ kuma ninnu bɛ to tariku kɔnɔ wa a bɛ sui i nɔfɛ donc a nafa y'o ye par exemple na an y'a décidé nin kɛnɛ kan k'a fɔ ko plainte ko fɔ a ka jateminɛ peut-être que ka taa 2023 la nɔ bɛ sɔn ka bɔ a la mais sans tɛ parce que jamana wɛrɛw fana bɛ yen nɔ géopolitiquement minnu fana bɛ se k'an ta don u sɛbɛ la. D'accord. Issa Kaba, farankan jumɛnw bɛ yen nɔ? Farankan min bɛ yen nɔ o ye k'a fɔ sigi bɛ kɛ ka Ablaye ta fana makɔnɔ a Choguel ta bɔlen kɔ yen nɔ Ablaye ta bɛna kɛ cogo di sigi bɛna kɛ k'o fana makɔnɔ parce que Choguel ta an ye dɔgɔkun 2 kɛ k'o décrypter yan nɔ an ye dɔgɔkun 2 kɛ ka kuma o kan yan nɔ an ye dɔgɔkun 2 fo ka se dɔgɔkun 3 ma i b'a wo cɛ n'i ye wo cɛ dɔ ta i b'a fɔ k'o de ka girin ni tɔ kelen ye donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ko sigi kelen don ka Ablaye fana makɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko Ablaye ka discours ye discours kologirinw ye ka kɔrɔ discours kologirinw don ka kɔrɔ discours minnu ni u bɛ mɔgɔw yɛrɛ content je répète est-ce que an bɛna phase kura de bɔ ou bien a bɛna gérer fait de continuer sigi kɔni kɛlen don ka Ablaye ka nin discours makɔnɔ c'est un discours événement très attendu hali ni Mali yɛrɛ kelen tɛ jamana caman sigi bi sigi ka Mali ka discours makɔnɔ o kɛnɛ kan Mali bɛna mun fɛn kura fɔ donc vraiment Ablaye est attendu comme a fana ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Ablaye Diop ye o fana ye vieux routier ye j'espère que a fana ka discours bɛna kɛ discours d'anthologie ye min bɛ to tariku kɔnɔ i b'a fɔ Choguel ta tora tariku kɔnɔ cogo min. Ni ala sɔnna ma fɛn min mana bɔ a tariku la an fana bɛna segin ka na walawala kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ye Issa Kaba ni yɛrɛ bɛ dan sigi sɔgɔmada in na décryptage la kumakuncɛ kuma ni kunnafoni laban minnu bɛ yen. Kunnafoni laban min bɛ yen o ye k'a fɔ an ka ɲɛmaaba bɔra k'a fɔ Marakacɛn Daw ko wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma renouveau kanubaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko renouveau kɛlen don ka 22 septembre kɛnɛ belebeleba sigi Musabugu renouveau yɛrɛ jabala kɔfɛ directement école anw bɛ école dɔ de kɛrɛfɛ kɛnɛbani dɔ bɛ yen nɔ an ye kɛnɛbani ta kun jumɛn na a dabɔ kun ye ka jama wele ka na kɛnɛ organiser len don ka chaise caman ba sigi ka chaise VIP sigi ka chaise bɛɛ lajɛlen sigi jama i mana kɛ mɔgɔ nasuguya ye ministres députés aw bɛɛ lajɛlen an y'aw don kira mantoya la aw ka na an ka 22 fêter ɲɔgɔn fɛ plus de 50 artistes plus de 50 personnalités plus de 30 animateurs et présentateurs o le bɛ émission de 4 heures de temps min do de enregistré bɛɛ lajɛlen animateurs ni présentateurs an bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan n y'a fɔ kunu e ni Antoine do ne ni Mariétou Makalu do plaisir ni Papu do 30 minutes bɛɛ bɛ dɔ kɛ Adèle Modibo ni Isu o yɔrɔ kɔrɔ olu de b'a datigɛ Modibo ni Isu olu bɛ kɛnɛ dayɛlɛ donc tɔw bɛ fɔ olu kɔ ainsi de suite artistes bɛ na an bɛ ɲɛnajɛ duman de kɛ bɛɛ lajɛlen welelen don a bɛ kɛ sini nɛgɛ kaɲɛ 15 tɛmɛnen ni miniti 30 ye kɛnɛ bɛ sigi ni nin fɔra i kɔ ko duman fɔra parce que n'a kɛra sini a baara bɛɛ lajɛlen techniciens bɛ baara k'a kan fo ka dugu jɛ o la 22 sɔgɔmada fɛ aw minnu yɔrɔ ka jan n'a aw tɛ Bamakɔ yan nɔ n'aw ma Bamakɔ la sɔrɔ aw kana dimi parce que a bɛ bɔ renouveau la directement fɛ. Siga t'a la o bɛ région kɔnɔ mɔgɔw ka olu ko fɔ ani kɔkan mɔgɔw ɲɛnafin bɛ olu minnu na malidenw minnu bɛ Mali kɔkan olu mɔgɔw bɛ u faso kunnafoniyaw la sanga ani wagati ko wele bilali ni bɛɛ lajɛlen ma artiste ko dɔrɔn tɛ Issa Kaba jeux bɛ yen nɔ fɛn bɛɛ bɛ ɲɛnajɛw yɛlɛko mɔgɔw paracétamol n'a tɔw bɛɛ lajɛlen paracétamol Papu a bɛɛ de welelen don tout le monde a tɔ to surprise b'a la surprise b'a la a dɔw la n'a ma surprise dévoiler a ma ɲi dɛ surprise b'a la o b'a kɛ ja makuncɛ kuma
bon kuma kucɛ kuma an b'an lamɛnbaaw de fo kuma bɛɛ sanga kɔnɔna na maa maa bɛ yen nɔ k'u bɛ soli k'u sɔgɔnɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa jolakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ taa kulukorokaw fɛ yen nɔ Bubakari Kulubali ni Alozo Fɛrɛma ɲama de bɛ yen nɔ an b'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen foli lamɛn Umaru Koyita k'i yɛrɛ fɛnɛ fo ko Ala ka tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma